Ulaina amma fi ka kuma fɛn min kan alhamdulillah babu bangolo ya kɔrɔlen sabu dɔ fara a kan o ye jogo ɲuman ye ni jogo ɲana hali a bɛ ala bato nɔgɔya maa ma ni adamaden jogo ɲana a bɛ ala bato nɔgɔya adamaden ma ni adamaden jogo ɲana fa ni ba namna ni a b'o nɔgɔya i ma ni jogo ɲana diɲɛ fɛn fɛn n'o ye ala ka danfɛn ye a bɛɛ mara cogo a n'a minɛ cogo ti kamana gan o tiɲɛ o tuma an b'a fɛ ka na kuma o de kan bi y'a dɔn cɛ dɔ nana Abdulahi ibn Abbas cɛlɛrɛ ala ma jɛna ka bɔ a ma a n'a fa bɛɛ ma Abdulahi ibn Abbas ale ye alakira bina kɛ Abbas den de ye a wulila silamɛya kɔnɔ Abdulahi ibn Abbas ala ye dɔnni kalifa la ni kira ka duwawu ye kira ye duwawu k'a ye dɔnni o dɔnni ni sariya bɛ dilan n'a ye ala y'o dɔnni kalifa la n'a kumana fɛn o fɛn na adamadenw ni bɛ minɛni kɛ n'a ye o bɛ da la Abdulahi ibn Abbas cɛ dɔ de nana sɛgɛrɛ o cɛ in ko a ma a ko inna haula'i al-muhajirina wal ansar yaquluna inna lasna على شيء قال بلى إذا أقمت الصلاة وأتيت الزكاة وصمت رمضان وحججت بيت الله الحرام وقريت الضيف دخلت الجنة تنقو كو مهاجرين من الأنصار بك فأوني an tɛ foyi ka diinɛ ko la an tɛ foyi kan ko bɛ mun fɔ i tiɲɛ ba Abbas ko ye tiɲɛ fɔ masa ne bɛ min f'i ye o lamɛn o ye jumɛn ye a ko n'i ye fabɛ seli 5 n'i y'a dɔn seli dɔli ni seli sɔrɔli tɛ kelen ye dɛ seli dɔli a k'a sɔrɔ i ye seliji ɲɛdɔn a fabɛ n'a sunna n'a mustahabu kalan min bɛ kɛ i b'o dɔn seli yɛrɛ farda min b'a la sunna min b'a la mustahabu min b'a la fardaw la min mana tiɲɛ seli bɛ tiɲɛ i b'o dɔn sunnaw la min mana tiɲɛ i bolo n'o bɛ basi ni min ye ni qabla don walima ni ba'da don n'i b'o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ i ye seli ladabuw tan i ye seli jɔ o jɔcogo la o de ye seli jɔli ye a ko i ye jaga di Abdulahi ibn Abbas de bɛ ka nin fɔ cɛ ye n'i ye jaga di i ye sunkalo su i ye ala ka soba in hiji i ye dunan fana dunan mana jigin i y'a fana bɔ a ko i bɛ don alijinɛ kɔnɔ foyi t'i ba alijinɛ dɔɔnin na masa a y'a daminɛ min na a y'a daminɛ seli joli de la o bannen kɔ a ye jaga d'a kan o kɔfɛ a ye sunkalo d'a kan o kɔfɛ a ye hiji d'a kan o kɔfɛ a ye dunan fana d'a kan komi an bɛ wagati min na sisan ninnu de bɛ kɛ seli o de ye silamɛkɛ taamasi i dɔnna y'o de ye mɔgɔw bɛ seli i su kan ni seli bɛ kelen ye mɔgɔw b'i ka silamɛya sabati ni misilila taali de ye hali n'a sɔrɔ i kɔnɔ ye surunmusɔn ye i ye min yira ala la n'o ye maaw fɛ ɲagami ɲɔgɔn ye ala b'o de minɛ ka baara kɛ n'i ye k'i don a ka alijinɛ kɔrɔ n'o tɛ ala ko an ma suratu Baqara kɔnɔ a ko laysa al-birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين نعم
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم. على من فان يكب على بتو مكة يشين كورونا كسلفو كي تنبوشي على بتو تكسلك يجي بلا تسلي على فوت بتو بتو يمين ما من دالما على كذا القيامة دون كذا ملك ولا كتاب من جينا كبو على يرنو فوري كدولة من شري كدولة وتبنين كو كان نفرق كانون تويلا كادي بالمسلومة كانون تويلا وآتى المال على حبه كان نفرق دي كسوا كانون بي لما فاندو بي بلين مقودو دي دونين بالا ايرا دي مقودو دونين بالا سنا bon ibal masulno yo yedde gongo ikika maqودو dali toy كادي بالمسلومة على يندفو الله أكبر سكي يارو قرآني ربك تاني نافي المو أي سبب فرض لنا ما نقول كيك سبب هو توي أقول الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى يانتا المفروض كموتي لك عدي إبال بسرما سكي إبال ما أقوم بالا دبنسرو إمزو ني دو دبنسرو أتوقع ربنا كمان بقى كني فيلم ولا ميزا إذا ما قوارد بيو من دفع إبال مسرم بيو ما دبنجة كا ما قوين توي سكين ما ودي بني بجمان دو حتى أكيد مساكير مسيرك بكرنكا ويريشلي وريشان ويدني ده كمان ما هو كافو أنا كاسدين parler yebi دوغو أنا كاسدين parler yebi bazam ma kana bi premier bazam premier de so mbal ne sans so lu bay ni kamay وأتى المال على حبه نفرق كانوا بلا بس أبنا دون ندفع وأتى المال على حبه يبدأ تام مسود ينينو مسود سواف لنا سبنا لنا يبدأ تقول ينينو بيع وأتى المال على حبه يبدأ مولس وأتى المال على حبه يبدأ المسود دونين يكا كانوا بلا كويكو تلك بل مسود نورنيا ودي وأتى المال على حبه ذو قربه بل مسود ونينغو واليتامى يتيمون الجنين ما من فوز على سلابة كنا كودين جنينتو هل ما من سلا فوز على كافر كنا كودين جنينتو دم فيك فلو بس كمان فيك كلمة فلو مش شريعة بعد منه فايد نيجي ويوي بس بدون جوجي فوي مدين ترى أفاك اللاميرو وملي تشرو أبينا اللبان كتوفاك سلامة إذا نوت نابورو ملي للإسلامية الدنيا إسلامية الدنيا سلوك كتامنا كتالم أبين لما يكمل ملي أبيني كبارة بيجي bon mina ala be fen fo kundo de ba e woni gondo e sisa be dugono dinde dulere bu ne e frelendo yi fasara masega ala de bu e ga dimne kana naye o ka baloni mi naye ka padra gani na ka telefona na ka surofona abo min do e be ngba dumini min nga toto o ka cha fama o ka cha le fama ikala no yefe ne filmin dia wala may dunga filmin be ko ni do dam ya fam ya o ba le bo do minge abito ka million min na mi hebi to kata na en misli ya do kala na bin kala ngalaw na fe faka sira ti to feble inchi ma ye ala de makabara la ala ni ala kara ni fo ako kullu mawludin yuladu ala al-fitra demo de nadolo adolo la ilaha illa allah rasulullah dika demo de kafir de muslim demo de nawol la ni do wolo ibe wolo ala fitra fitra de ala kadini ala dinillah mun masa ibida lamma fa an fa wa ako fani bade yuhawidani wanda ke sababu ka dinga yahudiya wani nasrani wanda ke sababu ka nasara wani majisani wanda ke sababu ka kafiri fini o chugo do nam mo islamu chero abina ana fitra minga abin mo ka
Mike ala kala ko sallallahu alaihi wasallam ako juma ko wolon fila be ko le bella arjuma ko adam na jumana annam tlene ya fama flana wa shabun masha ala ibadati yani dimsami no lamona ala batoka mana ana ni bena ka boy badde bela ni ala batoka ni kafri yo yefembe na ala batoka bon ne la na ki bena fani bama ni islam ya dan tawlubulo ibe islam bidin chamanye obeseli chudon komi aya kala kitabu da asra makala aya digede aya dige chudi fani ba yu yo be kaminge debe wulo de kan bon aboka minge na mo no kay mano yininga ado kabla baro fanya na chorbo fe kabla ibada baro fanya na chorbo fe ko manyo fe o doni ba kuna kasura ma kitabu kala bon o de doni ba jeni ngara sawe fani ba minna mo no bolo ni dine yo rukuwe parce que on est essentiel ma dobi ayra dine mo yen sa dine ta kunwe obi fo dine ka ki kunwe ni dine kunwe dron ibe muso yin ngaseli kola ni dine yi kunwe bi dine ngaseli kola ni dine yi kunwe ni muso men seli baliya ibi dine ni seli baliya na so dine yi kami so mo ba foko ma chama mita mizilla na tara ko mizilla bana dimo so so be ba ko ala ga mene ala ba ko amira be tibata fo mo ko tikila mo ka sel tenne ya faka dam munga esella demba ya min kungo be nyingaila imo do seliga يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا في ما بيسجن ورد بالقرآن بيسجن دورنا بقالي كبو سانتا كتشي يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا غير بيسجن دورنا دي bon بيسجن ورنا ويا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا يا لباين ويا دم الدين رشي لبان تومي ما بيني فسكت توبي على كلا توبي جلينا bon نفرق بواجبي كا ويا musufuru ka den sɔrɔ a bɛ wajibi ka muso ka diinɛ i k'a sɛgɛsɛgɛ a bolo i ka den ka diinɛ sɛgɛsɛgɛ a bolo tuma n'o kɛra diinɛ bɛ ɲa u ni diinɛ bɛ wuli sariya ye min fɔ a tigi mana fasa cogo o cogo a bɛ taa diinɛ sira fɛ i fa kun ye min ye ba kun ye min ye n'i bɛ ka kɔrɔbaya ka taa hali ni fasa min ka jogojuguya dɔ kan taalen laban na k'olu se yɛrɛ ila sini ni fɛn fɛn a bɛ segin ka taa lase ma i bɔra ne bɛ tila ka na sɛbɛn de ma ni ma nin o kɛbaaw ye olu bɛ diya ye fo n'ala y'i diya k'i kɛ jɔn kunango ye kɔnɔ jɔn kunango ye n'i kɛra jɔn kunango ye sɔrɔ bɛ ko goya ye ala m'an kisira o ma diinɛ kɔniyali ala m'an kisira ma kelen puis n bɛ sisan nin waati n bɛ fɛn kelen de fɔ denmisɛnw b'a hakili to la ala ye fɛn fɛn bonya kana dɔgɔya n'ala ye fɛn fɛn bonya tɛmɛ a kɛrɛfɛ ka kɛ dɔgɔyama kana s'a ma n'i ma se k'a bonya i jija i k'a bonya n'i ma se k'a bonya i ka dɔgɔyama kana s'a ma n'ala ka maa ba ye de ale la n bɛ jalasere da ye i ka dɔgɔyama kana s'a ma f'i ka bonya de ka s'a ma ale mana kɛ cogo o cogo ka sɔrɔ o b'a ɲɛ o yɔrɔ in de ko don e bɛ ko dɔ don a la nka maaw b'a bonya maaw t'o dɔn nka e b'o dɔn e k'o dɔn e ka dɔnni ni ala ye bonya min d'a kan e ka dɔnni tɛ se k'o bonya bali i ka ɲinini min kɛ o y'i ma i ka dɔgɔyama kana s'a ma wajibi o de wajibalen don i kan parce que n'i ye maa ye cogo dɔ la a bɛ cogo dɔ la masa min y'a da a y'a bɛn wagati min na k'o bɛn e ka wagati min na diɲɛ i bɛ fɛn min tile la i bɛ wagati min na fɛn min bɛ k'o kɔnɔ e b'o de ye minnu ta kɛra ka tɛmɛ n'e bɛ k'o lakali o tɛ o e fana bɛ wagati min na o de bɛna lakali n'a dun bɛ lakali a tɛ lakali yɛrɛ kɔ karisa min tile la wagati tɛ nin ye wa n'o fɔra den ni lagosi min sɔrɔla la jeli don a ye e min tile bɛn n'a ma mɛ k'i jija sa ala jɔnw siranna min ɲɛ o de y'o ye ala ye fɛn fɛn bonya i ka bonya ka s'o ma i ka dɔgɔyama kana s'o ma a ye fɛn fɛn n'a ye bonya d'a kan i jija i ka bonya d'a kan a ye bonya in d'a kan kun min kan e t'o dɔn et puis diɲɛ t'i ta ye n bɛ sigi nin kuma ka kuma bɛɛ kan m'o ye diɲɛ tɛ maa si ta ye ala kɔ diɲɛ ala dɔrɔn ta don e t'a fɛ ka maa dɔ ye ala b'o bonya ka tila n'i ma sɔn k'i faga k'a to a ka bonya kɔnɔ a b'o kɛ e bɛ faga k'a tigi to a ka bonya kɔnɔ o tuma n'e sara ka taa k'a to a ka bonya kɔnɔ e kɔni e ka kɔɲɔ ye mun diɲɛ foyi ye mun foyi ci
amen awye akwama amen yetimeddin tayoro ya famu yetimeddin ka lamma ba na abe miliyela miyen ladlalente ba wele ba nyina so mo fe ka dima ni be ni fa na kala ni na lamo tawka na be lamo ni fe ana solo tay fe ni de abe miliyen min choro ni do so yi parce que adama de miliyen min choro sama na wakati do fi de bakana do miliyen min choro ni be dem so min choro dem so min ba ala ko ke yere do ala ko ni be dem so min choro min tay ala ko ta ko bare nebu na fi ibe do ala ko ta ba mam ni be no lu kle no bi siga to jama mi jawabe tu na fe abe ka min ke jama bo ke te bay dalin do ala fe o shafi ni ala fe mbo ya subhanallah va yatime denkele ko la ta ko la ma pska ala ko wa atal mala ala hubbi bil qurba wal yatama ko yatime dum tafam la si yatime de ko wagel ko ju parce que ko baw ala bolo ay rew jete anye ka kebbil bil sabay فلقت حمل عقبة وما أدريك ما العقبة فكر أبتي أو إطعام في يوم ذي مسغبة في من ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة مناسبة كوباي على بلومية سبيه يما هذا أبى جوني جلو كرك سلامة أبى كافر وقول جيالا وأنا أبى سلامة دبول جيالا أتيك على سكوسرو أبى أنا على بتوچوما أتيك كوسرو إكتا كلامات كمبو كهورونيا نيوكي يكو باكي على بمين جتي نفي ما فدي كوكو با على في ما فمن سراني فويت ما على ابن فريدرو ان ذلك لمن عزم الامور دوري فمن بي فويت ما وبراجيلا من على كتفن فنكو تتسو براجي بعد ما نولاي parce que ça fait le fois fin sabayin dafa akwai sun makana min al-yawm ya mu'mini ni fin sabayin rasul ya mu'mini kuma sa ma minun bai ni warbu gulu sa misalla farajja do bin ubina ko en shobu salamute wa fa kana salama ya gushu ni waru bina ni olubu tamini fandoma ha budu tawmi bi yatimoma ani miskinoma oluga sara ko ejumaye ni fara basa kima olu taye Allah ta'ala be ni dawla de duma la rafa tu yalla parce que ay shartu min qala makana min alladhina amanu ni baro baraka akasro limaniya bila ni mu'miniya be dron fem bekay mun bolo woni ko so sayyidina alaka sallallahu alaihi wasallam ko sabo madumi ko Allah ta'ala ko jogo kema sabani jogo bi woro be Allah jogo kema sabani bi woro ni mami sayi so kasro kelempe iboka iye mu'miniye jibido aljina kono ay mu'miniye ne fata ni limaniya be abin nafanya ni limaniya te fudu de bala ñom ka kenga sayerete mumini dalntala la fiyo be kafriyala masa mumini jeli ani mumini nagashile no be mamin no kan mumini nagashile bila be bala ñumange bala ñumen binna la banki ka mumini nya ka mumini yesa ba mabi ke bala ñumange le ka so ite mumini wa o kacha ibi ñumange mu goso do bu take ñi goso yi to ni bu take ala ko kama ol be munye bon kelengele musa do bala u ba ke kasuru kan li manne jelente ni bi mata ke don do fara li manne ka don no al imam yazid wa yanqusu li manne be jidi abin da kashi abin jidi ni ni bara ni ngaliye abin da kashi ni bara ni ba shi yace wa fo ni bo baraka kelen mana so illa don be do dina mo bon yatimede ya yarabu hamina ni yatimede ngoy silama jamana ni be nasoro ighathati tulama de yoro sigilente atulama de yoro inakunyi yatimede de kama ubina na ibe yatimede ni ibu don fas barana chuni fas rani bana fasoni dugo blakata ko sbenga ta na ka yatimede to ta kadaka no kera ubo analyse ka ko laje o yatimede se no be do na fere
do bia ton do bia olugo de kama ni nan yetime din kele o ba to sebe no ya to sebe no ya blagata kalo saba do tayoye do ta sa o be yetime din ga musa ka bechi ka blagama ka furasomo kalange salaw fere abo bana be balo minge o ba pekete ka kele ngelen be ta blagata abena din masane ya nyane bolay ya nyane bokanya oblima ma nyane bokanya no nyadi olu ba di domi baraji dafale mesebo tikila mawe nchi o to kole ni oye yeti mede ka fantalay wona ba ala go wal masaki ani miskino gini mami mbe ni kalo saba balo ta maralen tablo o de miskinai aduna jama'in jama'a ne murabbe miskinai de jama'in be miskinai warti do bi to do fo jara na do luma ha miskinai kalo sabab balo no maralen di bolo no to sori bolo e be miskinai jeli bi ni mami be bo so ma ka ta su bioro amana se ko muso ga dem sa chama no tala suwo ayi kurdu abena so nyini kamalo so nyini gadi ubuna noye kana odla ko ketla fana odo o tiye mi o tiye ko to miskine na yoke abetla dum ka jonda sininta be so chodi abodan ni sininta so la do yele be no sininta so ka bladron o tiye to do la o bida misir la bida sele min ta donga noya do ta o in natam gula o tsega o te ala bato to diwolu kono fiyo parce que miye fusoro na adama den so bina do atisraga fu ni adama den so bina fusoro la do atisraga bi ni ce Allahu akbar na adama den so bina fusoro la atisraga Allahu akbar bon masakin وابن السبيل أنا أجربه كامدهم ما من متعلم وياشيلا غورو كسو كان يسويا تا وياشي السفر قطعة من العذاب على كلا كو تامت كلمة كبول لا سابانا سابا دوغو كوني كلا باوكات كلمة كوني ما كو تاما يربي لا سابا يربي gelefe ala na gelefe parce que ibina domo ko ti don bunyatika imana ke fam façon ti don imana me ko bunyabe dega o ki don ala jonde be ndo mo don ala jonde mo don jodi mama manana adama dendo ya adama din ya mo fe wa mama be mi adama de ala don no dima do ala don mo don de ba ni ben ga so yambi mo di rembe ni baso ni minna le fi ferme don ni mbolo tenela bon ni dunya tikila mabo ya ndere hera sa soye bon na le fen ila islamu la ina hera de bora la uru na sabil ibo chamanyi ego gere netita ma fa sola nebe ya ala na tamala tigema ni na jige kai tamana kata so fa so ba o tamala tige juma la tigate do kelebna bin sisa o bidi don kam o fa yar bo ibo gabo do bo banonye do masago ba blinka sigi tele choy ke kambo ibita be do masedo bae o min floye o ya dama ko ye alaka amba sabo ma no mi nayo fo ako wasailina delikala model be ni na da alma ni na mi fa bata yi fu ba ni anani bili na le ma ayra bunya ka ba ka boy delima ekani yarabsa ekana yarab bariki yarabsa aka ekani yarabalula abaraji bo musonu la ne fokase ni baraji ala ba fo ala kala ko goni belli kala na makaso hal na nyameka anana nyameka naso ke ka ebi sena ni na ne deli oduma ni asoro fende so silama ke be fen ki alama be fen ki baraji so ala silama ke fengo fe ni bo ke be baraji so ala silama ke be fen ke be baraji so ala oduma niye ofir dabi wasailin abo ofir dabi jon kan horana na bo jon kan horana min na leble fo ala na fanyi suratu tawbati kono ako inna masadaqatu
للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل أي تبقوا السجن دا وتبقوا السجن دارا أي من فسر بالا أقول للفقراء فاندوني فاندا وما منغا كلو بلو تسر ما مفه دوغو سانجلم بلو تسر ما مفه فاندان ديوي bon wal masakin miskine mami kalo sabab balo so rafe dogo ko kalo fla balo so mi fe miskine de ka fandaya ga gele ka fandan tada bon nisa ne fantanya ani miskine ya mun ba juya ala do maliya ko fandaya ka tula ka ala do fo ni limana do bila fandaya mun na chuko chuni limana do bila atif la alamu atif la alamu فأبدا نكمل جي الدهر يومان يوم لك ويوم عليك جي دون فلاي دون كلي تاي كلم بيكا في غودو ني وقت كيف فانتا كوم تالي نيفه فانتا بنا يلما على بلوكو كسوري كاتشالا يبدو سورو بينغونو ينو سا فتا سي اسات ماما ني سات ما سونيات ماما tesa ko din ka tore be ibe do wala kani te fanda e be fanda ma de be alama be do fi ibaru fi ngal go naso miliyaru bi fe miliyaru dalan fe min man kalmo ci kum wala bi ba ko miliyari be bi ka ta e len ka atoy ka ni na ki dole ma ya ma ne se ki ba di ka ba abana bore ta yala kele min ma sa tuma sera ni war di bolo war betaki tay to bat la sabaye kele ndro ni tay trafla ki da dun gay ni ya do dawad da fashiratu ba borto kabla ki da dun ire ka halala wari ni ban na do abana uye hajju dale yaka itay tlanche sabanan dro ndi ni million bi sabadi bi fe million tan dro ni tay flag ikase sitola ni ya do dawad da fashiratu ba borto kuma ce ne bon أقول كنت قابلي فاندوما مسكينو أني ولا عاملين عليها ما من ذاك الجربارة يورين وتشامن في اللمن يورين وتبارك الله فصل ما كان اللمن سيزا إيكا بتقول بيقولوا مثلا تشامن بالا يوم هو تكوبلا كوكا إيكا كونتوكا إيه ابن إبان تركيا minnu b'a la ka baara kɛ i denw de wo i balimasurun denw de wo n'a façon don n'o b'a kan ka baara kɛ ala ko wala amilina aleha nafolo dɔ bɛ d'o ma parce que o y'a baara kɛbagaw ye hali ni wari b'a bolo hali n'a sɔrɔ wari b'o tigi bolo i b'a sɔrɔ parce que f'an ka nin yɔrɔ in lajɛya mɔgɔw ye u ka se ka nin faamu ye sariyatigiw taasira de ye nin ye wala amilina aleha min bɛ ka jate ni i bɛna a wari kalifa maa min na i ye jaka jate sisan na dɔn k'a sa e ka to i bolo ni maa min bɛna an bɛ dɔ d'o ma an b'a tigɛ an b'a ci ma e ni yɔrɔ b'a la n'a bɛ e ci ni wari ye n'a bɛ e ci ni wari ye ka taa di mɔgɔ ma e ni yɔrɔ b'a la i b'a fɛ ka wari b'i den ma k'a ka taa di fantan dɔ ma den min y'i bɛna o ci i bɛ wari dɔ d'a ma mɔgɔ sɔrɔ a kana taa dɔ suɲɛ min bɛ taa d'a ma la ala bɛ adamaden dɔ de ye k'o taasira dɔn والعاملين عليه ناس مشوا بيقولوا يدوا بلا كاجتي يا كلفة الدولة من باجتي جاب بدون مالا أبيك من هنا جاب بدون مالا نيا مشوا بو كلام نبيس ما هو مين جاي كفوكا ما مشوا كما فيري كواري كلام فانتوني ويا دم كموري oya de makunware parce que do benaka ya ni be mishibo be fantan kelen de wele ka mishikelen da man na yasro mishikacha ni be tandi kelen man ni be sabadi kelen man ni be fladi kelen man iko ke katma o kapsa ka fon ba fere ka wardi riski de bola riski ni e bina dimi makaka fere musika ga sans pemi no ta sawla o ba sa o sabona pirwindo dla obi naso misikundira echet abedimi mana kundiro ma o ba fere pinna min abed nafa so ala ka tumba di minga o kuma
nafolotigiw k'i hakili to nin yɔrɔ la dɔ delila ka n ɲininka wari b'ale bolo a bɛna fɛ ka jaga bɔ nka ale b'a ta dɔn malo ni ɲɔ de la k'a di fantanw ma ni jaga wajibiyara sanu na warijɛ b'i bolo i bɛ se k'a bɔ warijɛ la n'a wajibiyara warijɛ la sanu b'i bolo i bɛ se k'a bɔ o la n'a wajibiyara sanu ni wari la sanu b'i bolo warijɛ b'i bolo biyɛn b'i bolo i bɛ se k'a bɔ o la i y'a faamuya malo ta ani ɲɔ ta ni jaga wajibiyara malo de la i b'o jaga de di malo la n'a wajibiyara ɲɔ de la i b'o de di ɲɔ la n'a sɔrɔ a wajibiyara keninge ni saɲɔ la i bolo a bɛ se ka bɛn i ka keninge to yen ka saɲɔ di walima i ka keninge di ka saɲɔ t'i bolo nin de ye taasira ye parce que nin kan ka ɲɛɲini minɛ dɔnnibaw ala ma makun fana makun u y'a bɛɛ walawala yɛrɛ de bɛ mɔgɔw sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la dɔnnibaw i b'a sɔrɔ o ye sɔsɔli nana kan ni sɔsɔli nana min kan dɔrɔn bon a komi a dun fɔra an ye ko rahmatul umma fi ikhtilafil a'imma mun don ka hinɛ bɛ alimamu ka fɔɲɔgɔnya la man don ka hinɛ o bɛ alimamu ka fɔɲɔgɔnya la bon anw ka madhabi maliki b'an bolo hadisa kɔnɔ lasili 500 bɛ hadisa la hadisa 500 bɛ o ye usulu ye baara bɛ se ka kɛ n'o de ye kuranɛ kɔnɔ usulu 500 bɛ yen o 500 fila n'i y'o fana ɲɔgɔn kɛra jeli ye ba kelen silamɛ bɛɛ bɛ baara kɛ nin ba kelen de kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ taa hadisa dɔ ye sisan e bɛ o ta k'i sigi o kan nin bɛ hadisa ye maa b'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ fiɲɛ dɔ b'a la a man ka kɛ asuli ye Malik fɛ yen misali dɔ di hadisa bɛ yen ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko sunkalo fɛ ko ni maa min n'i ɲinɛna ka dumuni kɛ walima n'i ɲinɛna k'i min ko a banna ko ala de y'i lami dɔw fɛ yen olu y'a faamuya faamu cogo min na a kɛra asili y'olu bolo Malik fɛ asili tɛ ni ɲinɛna ka dumuni kɛ sunkalo kɔnɔ ni ɲinɛna ka ji min sunkalo kɔnɔ i bɛ i sɔn minɛ ka bɔ dumuni ma ni sunkalo bari b'a tile kelen sara Maliki fɛ yen dɔw fɛ yen olu ko ko ala de y'i ladumuni bon hadisaw faamuya cogo don Maliki y'a ye k'a kalan k'a dɔn kosɛbɛ a ka dɔnnibagaw y'a ye k'a kalan k'a dɔn ka ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛ a kan bon nin ye dɔ ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye kuranɛ kɔnɔ kuranɛ aya nana fama stamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna n ye kuranɛ aya ye a nana ni maa ye a bɛ kɛ mani ye fama stamta'tum bihi n'aw y'a yɛrɛ daamu ni muso minnu ye kabini musow la a k'u ka furufɛn d'u ma bon ni daamu ye jumɛn ye u ko nin ma ko nikahul mut'a anw fɛ Maliki ka madhabi la a haramuyalen don ten i y'a faamuya hadiwiya la madhabul hadiwiya olu ka madhabi la a dagalen don i ma na Bamakɔ yan i bɛna kalo kelen de kɛ yan i bɛ muso furu kalo kelen i y'a faamuya k'a furu fɛn bɛ bɔ k'a fɔ kɛnɛ kan kalo kelen de bɛ dan ni kalo kelen banna n'i bɛ taa i bɛ muso bila olu fɛ a bɛnnen don a b'olu ka fiqhu la bon a t'anw ta la Hanbali fɛ yen a b'olu ka fiqhu la ni ka sa u ma daga bɛɛ ye munna Abdul Baqi nana yan dɔɔnibaga don a nana mɛ n b'a se fɛ a ye muso furu yan musow b'a bolo yen nka a ye muso furu yan a ye san 2 min kɛ yan a ye musow furu ye olu kan a ta tuma sera a ye muso ninnu bila olu ka madhabi kɔnɔ a bɛnnen bɛ a tɛ anw ta la o tuma n'i ye den sɔrɔ i n'o bɛ taa wa i b'o to yen i halala kɔni don bon i ye madhabi tacogo ye sa parce que diinɛ ko ka gɛlɛn fo ka taa s'a dan na donc si kana fɔ ko ne ta in ne ta in ka fɔ e k'i jɔ ko ne ta bato bɛ kɛ ala de ye e ye faamuya min sɔrɔ i ta la n'i b'o kan nin fana ye faamuya min sɔrɔ a ta la n'a b'o kan ala b'a sara n'o de ye man qallada aliman laqiya Allah saliman n'i dulo dɔnnibaga dɔ la hadisa kan n'i dulo dɔnnibaga dɔ la kuranɛ kan n'i b'o sira kan parce que dɔnnibaga in de y'a fɔ ne b'a kan ɲininkali si tɛ ma sini
n'a kɛra kungo min a bɛ dama foyi tɛ la o de kosɔn jaga n'i bɛ maa min bila a k'a baara o bɛ sara i bɛ maa min bila a k'a di mɔgɔw ma o bɛ sara ka nin yɔrɔ lamɛn parce que nafolotigi caman bɛ yen u b'u denw ci ni wariw ye ka taa di n'a ko a tɛ bɛn ko maa ka jaga di den ma a tigi maa min y'a fɛ a ye nkalon tigɛ i bɛ jaga di den ma n'a sɔrɔ jaga min bɛ di den ma n'a tɛ don e de kɔnɔ jaga ye e fa de ta ye e de ta ye ka wari ye k'a di mɔgɔ ma k'i balo n'a ye o de haramuyalen don n'o tɛ i bɛ maa balo i bɛ se i bɛ jaga d'o ma n'a tigi bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ n'a ye i denkɛ de a muso bɛ yɔrɔ wɛrɛ e kɔni den don a tɛ du kelen kɔnɔ i bɛ se ka jaga don i bɛ jaga don ni mɔgɔ bɛ fɔ fanga ni fukara ye ala ye fukara m'a fɔ ko den walima den o tɛ o ni maa tɛ ɲɔgɔn kan fo nin yɔrɔ ka faamuya de a y'o balima ko walima ala fɛ ni ala bɛ fɔnɔ seereya de fɛ ni ye maa ye a bɛ to ka na silamɛw fɛ a b'a sigi aw kɛrɛfɛ a ɲɛ b'a la a kɔni ti a jugu ka ɲi a kɔni ti ka ɲi i mana wari d'a ma a bɛ se ka a b'a k'a balo de a t'a ye k'ala kuta a bɛ wari don silamɛya la kosɛbɛ i bɛ wari d'o ma n kosɔn a tigilama ni ka kɛ silamɛya fɛ silamɛya ka sabati a ye walima a bɛ silamɛya la a ka silamɛya ma jɛya a ka silamɛya ka se ka jɛya jaga bɛ d'o ma a ye ɲuman fɔ ka d'a kan a ko wa feere de b'a bi tɔn ala ko y'a ma fa kura kabati yana ko feere ala kaba ka kelen rekabi ya jamu ye jɔn bɛ jɔnya la ka wari bɔ k'u kafaraya k'u labila u ka sɔrɔ ka baara ala ko ma ka k'u yɛrɛ ta ye maa ka don t'u kan maa t'u lawuli lɛri la sukɔrɔ ni man d'u ye maa t'u lasiri lɛri la tile fɛ ni man d'u ye u b'u yɛrɛ sago la i b'o min kɛ ala y'o ɲini silamɛkɛ fɛ k'i k'o kɛ ala ma sigila baara kun b'a kɛ cogo min c'est ça a ye jumɛn fɔ a namu ye wala gharimina maa minnu ye juru ta u ye juru ta ka baara kɛ wari tiɲɛna wari tiɲɛ bɛ ala de bolo masa min ni wari tiɲɛ b'a bolo o masa wari tiɲɛ a b'a boli maa kan nin wagati la Allahu yabsutu rizqa liman yasha min ibadihi wa yaqdir a bɛ garisɛgɛ fo ɲɛ maa y'a ka jɔn na ni maa min y'a ja wari caman suri kan i datɔ i damana kuma dɔrɔn a bɛ kɛ dɔ ɲɛna ko o ye wari ko sɔrɔ sababu dɔ ye i dalen bɛ sunɔgɔ la o tuma baara tɛ mɔgɔ kɛ wari tɛ ye abada kalan t'i k'a ye kalan t'a di ma baara t'a di ma dacogo ma ala b'a di ma n'a waati sera dɔrɔn a bɛ na a ko wa yakubu a bɛ garisɛgɛ kɔrɔ dɔɔnin bɛɛ b'i la plan bɛɛ b'i kɔnɔ dɔrɔmɛ i t'a sɔrɔ cogo si la f'i ka taa bulon nɔrɔma dɔ la daji bɔ dɔ i bɛ tugu o de nɔfɛ ni ala ta cogo ne cɛ wala k'ale min maa ye juru ta sa juru cayara tigilama kama i ka jagabɔ kuma sera k'a ka juru sara i bɛ bɛn hali n'a sɔrɔ bange ka juru bɛ mɔgɔ la u k'o bɛna a ka du feere k'a bɔ a kɔnɔ i bɛ taa juru in sara a tigilama ye a ka to yen n'a n'a ka denbaya bɔra u bɛ taa silamɛdenw bɛ folilima fɛ a ye den min sɔrɔ o ye silamɛdenw ye o denw min garisɛgɛ ye min ye e bɛ cogo dɔw la u bɛ sɔrɔ ko wala k'ari min o nana bɔ yen tuma k'u wa fi sabilillah ala ka sira bon yan nɔ n ye min f'i ye masabu fɔra ɲɔgɔn kɔ yan bɛɛ kɔni bɛn n'a ka jihadikɛlaw fana bɛ d'u ma o ye kelen ye dɔw fɛ yen k'a bɛ di misiritigiw ma dɔw fɛ yen k'a bɛ di maa ma ka taa hiji kɛ dɔw fɛ yen k'a bɛ di banabagatɔso dɔw b'anw ma dɔgɔtɔrɔso dɔw k'a bɛ di madrasatigiw ma o ye dɔw bolo dɔw ko k'a sabilillahi min fɔra ko jihadi sira dɔrɔn don nin dɔ in n'i b'a fɛ ka misiri dilan o ye ko o dama wari k'i b'i ka wari de la k'o di o tɛ ala ta ye ala ye min fɔ ko k'o d'o ma k'o di i b'a fɛ ka ala k'i ka ɲuman dɔn i bɛ i ka kɔfuru dayɛlɛ i yɛrɛ tɔgɔ la ka dɔ ta k'a di dɔw ka bazara bɛ kɔnɔ olu ko k'a bɛ bɛn o tuma ni mazara bɛ caya ta ni bɛ dɔnnibaga fɛ sisan a t'a fɔ ye jumɛn ye ni kuma dɔ nana se ma ka na girin ka fɛn fɔ a tigi ma fɔlɔ i b'i yɛrɛ sɔn minɛ f'i k'a sɛbɛn k'a ɲɛdɔn a bɛ taa sira min n'a bɛ bɛn walima n'a tɛ bɛn o la dɔw fana bɛ yen ni madadiko ninnu bɔra ni kuma baarakɛlaw fana bɛ yen
ni ko men ka fo ka sa ke ka na to tembe iba ni nga folo minga na sura ake ka da ko minga ano ko fiye yamen office ibn sabil ya famu ibn sabil min fola nindo ni office sabilillah bon na ko bana sa ibn sabil gidebu do ya ko gidebu donte tamade ni bori ka soka ba bana halni na politiki bara ni nana ni durma ci ko ha idu nga yoro ka ja le client le flata ayoro la soro ya fanda na ni mina ne ka jawabat masala ne ya tigi ne jira da tigi la ni farere min Allah o yoro la sa sa ba to la attention be yen no ni jonya de tay jonya de bilaje ni jono de tadi si ni ga jaga di joma de basra ni jaga di joma de basra ba ako wasaili ni dindi kala ko so o firre tabe aywa ni kaw ni ga jonga wona وأقام الصلاة أي من دفع تنقل لا أنا سيل جوريفو سيل جوري دم فوق من بكرة نمو وآت الزكاة أنا جاد ليفو أنا ما فوق داعا والموفون بأحدهم من الجرة لا يدفع بغو أيود التنيا إذا عاهدت من ميل يلتقي تاني على شيء واجب من كادفة لا يلتقي من شيء واجب من كادفة هل لا يتكافئ واجب من كادفة أو دين نصرانسا كافو كافر من جنبا على يمين فليوم وإما تخافن من أو من خيانة فانبذ بهم على سواء نسرة النمفارقة نسرة الموني يهودو دوا كافر دوا كوبني جنبا نيه كما يربي جنبا جلوتك أفلومي note nasur jamba tefiyo la defali wajibi limbo parce que ma ka siga ke khoro ni fa ka siga ke la defalay laydu ta bon laydu do bala alladhina yufuna bin nadri ma min mu be defalum dafa labraru go bi ma ni tikam ma fa ke laydu defalay nasa ma ka islam hiya ke ni ko kuma na mo ko jina ko ka fa watai mogola ote tamashin moyi ote tamashin moyi islam kama ni sika minga don iko fu dala isika fembe kana fo ni min fa dala ko ke ni go ka ibe lama woni man ni saka ledu ta mo ita bo asrabe mo ala jom musrane mbe otkila ma laba ci ni laba ko dum ka daga kala fembe la jelena وافجوا والنسلي يا فاهم والصابرين مجمن دوكا سوالي بغو في البأساء مثل الجنم وقت السلام من سوالي وضراء أني بنجلم منست من في البأساء النويو بلوت ما والضراء نيكو جلم ما مسك سوالي جلانا ما كسبلاكم banana kasbala ko ode ala yol de tam nya fi muslime swali fantanya te mun ka sab limanachi mun ka limania atoje fantanya mana gele chuocho ate mun ka limanachi odi dalimbal mun dalimbal mi bitta misilla ajara mai mita majama yi asiba ala kan so misir sirafe ibe to la don le na misir kono ba so ala do fani manima do chi o kala na ka kala ni mangi misir mo e boto be wele ka sa yere kuru karabbe ko ni milite war mi na de budima ha sa kuru karabbe ka dente war mi so ndo dina aso ismalla din ni dan so kon zame sella ni mani dagi dam sella mani mama no ben mangi to bata di ala jonde misiri de nanna otma be ben mama mani mama ala ga ben mama ago hina albasa ni kala galam wati sira ma min basbali
أولئك الذين صدقوا ما من يقول المؤمنين أقول كلام مبارك أبو نور بقول المؤمنين هم بيكيفوا وأولئك ذكر ما منهم في هم المتقون عند على إنسان جون abla ibn abbas ko chema akwai ni jagadi ishuna ya laka so yaje yidnan fana kibe do aljina ko anana hadisa la akwai ni ma min dali malami alqiyamah dona ki ga dunan buya jaiza ko ishuni klekele dunan fana o yesu sabai ni mana tano kansa be saragai be fenfen bo ma muso be duni ni fe akwai wala magana ni do tana be saraga lo man kili ngi be saraga ko ta ka furusa domi information ibe demi so bisko be duno dumi ki fe be saraga nabila ibrahim alo jena ko wa nalakum madrakhadu na ma asra min madrakhadu an nafe awuli ka kilo flata mo so anati la ma khadu ni ngi mo fe سيدنا علي بن ابي طالب لما جينا كواما اكو عليك ابلمو فرانيونغا كانيوم ريكلي ودلالي بيجي سورة بشماي كاب اتريبو ولا كانيوم سوروكنا ولا مدفلا اكو غدا علي اتمن اكابو كتا سوفينا كتا جونغا فابانيا yara jonga da baraji ga sakatru wele kaduni mude kele mude flo ganyo mo soro kuna akwa le bo fe katmi jonga hore baraji ga abla ibn umar ma jeda ka wama na le kunye dunin bla ni ma tebena ni ni firiman bi kana illa beneno ati wele na kunye dunin bla ben net be firiman bi kana ati wele ni miskile tebe do no tebe na sikile na o ko chawo na mun na ba ko kinsi kana dunin ge ko abaga ma wele mami indika wele dum ma tafe ni ma fi ayman ato wele ale o defo ni la bani me dum ndika ka so ni fanda na man filas setai o ma e fanda on wele alama bena sababu ya rabbi amin don na do yalla kray ni nga ko fejj mem mo goddo aljina ko nga chaya akwala israel ni joni maya de fembe joni maya angala yasina nu fara ni nga jona adama de ye bunya beso fo mataki da abbe sigima atkala maya ni nga ko mun ngatili nga mado jahannam no ka chaya ako woflan ba adama dena woflan ni jojuya woflan jima kono bara we dai ani farji cheya ani da est-ce que dum ni nga doni mono wo don iba sawa de labo fe bon dum ni masoro ni masra ala ibaju man bi ni nga okay musa wannan ni la sukoye ni masra ala ye ba jumman bayni ka bele ko ma blan bela ko jodi ya ni ce Allahu akbar amma ashtala ma jena ka wama ana fa ana babema aliko ako duwo ni ya ani sigini woni manya ani sinji tu ako nunde e dudo nunde do fara shuka jowon manya ani sigini woni manya ani sigini tu milabada jowon manya ani sigini woni manya parce que sigini ni mabse ka jowon manya do tan sa sigini ganya sigini ma de kado parce que sigini jude kacha ma chamba ke sigini woni manya muso ni dembi bu sigini woni manya ka parce que no ni sigini do bla no obe hanu obe hakili na wara dula ibi ni sigi nyoy mina no ojuya so mana no na do sigi nyoy juya bina ale de ko ako juya ani sigi nyoy juya ya famia ako ni munde ye duchi ni maushi tanya il avait caché sur que du moins il y a qu'est-ce qu'il m'a dit il y a essayé de voler il y a deux bejo il y a machine mais à quoi il n'a sur le mau qui era
legal mun fo jugo mundo si mundo si tumiro do hal nasu kafiru do ala ba shiduma hal nasu kafiru do Ata ibn Abi Rabah ko Abdullah ibn Umar yafo ko don la ma tan mun sirku na le utanahi ala ka bisiri wa ma tan sayyidina Bakari Umar Uthman Ali Abdurrahman ibn Mas'ud Mu'ad Hudhayfa Abu Sa'id al-Khudri ani Abdullah ibn Umar ala re utanahi ko cara fudan do na Allah sar fudan yando ay salamun di magoma ay salamun di ayisigi ako mumunu lawni nga mumunu juman ga sabu mumunu be ala kala ya jabish sai kira yini nga ako mumunu ga sabu mumunu be mumunu jugo kay ngitna beka ko de ga sabu mumunu be chega ma ko mumunu juman ka katu ga mumunu beka kira ya jabi ako mamin nga saya ko suma kacha kadin beka ko daga gun bai da miri sayara na bai dashi akan la benin bai tuma bai sana kana akol bit make wuni kamar ne fa kamar ne mako ala kira yin shi sabon ma akwai muhajiri na wani lansaru akwai ko duru bai na ala ya ujarabi noye ni betamanyi na ala kana outli doma ko duru be nara ya au jarabi noy mbitanganyi ala fala kana au de ko duru watima ko yime lam tazhar al fahishatu Allahu akbar fi qaumin hatta yulinu biha illa fasha fi mutawun walau ja wallahi makulu ni jurmun ko de darakarma wani chero yere adake da kan ka ke akwai no kera fiye bana betu ka bana shidon bali be charu man to min tibana ko de bana min ndo ko bana façon de bena awa am ta double sta mamulo akwai mauma baskil lasmani ni kilo lasmani mo nashi ani mi jula lasmani fa Allah ta'ala ka sanji nabaliya ke uskinyoi Allahu akbar no kera ala be kungo grande be dalat mabbe masaka wato yani bo dalat mabbe ko tan flakke bara baski sumani nagashil bara ni midani sumani nagashil bara no kera dron sangi doya beke no kera kungo be chaya no kera masaka wato yani be boya ako mawmi bal na volo jaga dilima fuko bal sanjini de soralima ako wallahi baanu mun be ni bagon so ko de jigire de tan na flo jaga di bali ako baamanu ma mo noli Allah ta'ala ka ladu wara ka alakira ka ladu wara fa Allah ta'ala ko jugo chuga ni ma wara ni be ulanene ni si ka la jessa arabu de kera ladu ciyam bagay ba beka mama be tamay badon ala de fle ka balaw jigu ka were gwa nsam ben nyom fala ma were ka fali ni shini muma akwa tibe ngo min ka gwa be don almamu no ye qur'ana kiri toy wi baka kirit ke ni qur'ana mo so baraka noy Allah ta'ala be kala du islamu gwa nsani nyonche islamu ni ana wati sera sir wati sera amina wala da doya amme ka fo démission yi sibiri do zerela daga ñoom soro sibiri do soma ne vertima mais sibiri do sibiri matay o so wa ma ñimo so la ga hera ka yi la da do fo lim musamma ya fo fo juma shu nan klena juma la sibiri o bozo la kautai ame no sore ni chemera hotel de la michela bankura min jole me witemera ki yeshi koma kenebe obiki ame no sore na shira simido so wada fe never ambe no sore zayela el haji ismaila drama fi
diine ko kuma do silamaya bi ta cogo andum رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.